salamalekum salamalekum la famille mali kɔnɔ ani mali kɔkan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn an na balimakɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ. raz bala yira douleomu tirankili depi pari tiɲɛ k'a fɔ baara ka kɛ jamana ka jɔ hɔrɔnya woloma foyi fɛn bɛɛ fo janfa an bɛ ɲɔgɔn bolo sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na. ka an kanubagaw fo mɔgɔ minw be an ka videwo ka m ka kɔmante ka partaje an ka foli belebeleba be aw ye ni aw tɛ an ka videwo tɛ partaje n'an bɔra ye an be nɛɛrɛ fɔa ka dugu fo bagunuyamɛn a cɛ ani muso denmisɛnni mabakɔrɔ ka bɛɛlajɛlen fɔɔ ka bɛ waleɲuman dɔn ka tila ka ɲini asimi goyit'a fɛ a ka hakili to e bagunuyamɛn la n'an bɔra ye an be an ka tɔ an fo la verite kɛnɛ tiɲa kɛnɛkɛnɛjɛman pas n'o peresanti ye tan t janaba kulubale ka na ka jama bɛlajɛlɛn fɔ n'an bɔra ye an be asimi goit fo jigitugu masa peresan min ɲɔgɔnma deli kana jiɲa kɔnɔ asimi don an ka foli b' ye an b'i kɔfɔɔ saya ni tumana a tun tɛ jɔ ni tumana mali tun tɛ boya ni tumana mali tun tɛ segi a danbe kɔnɔ asimi an tɛ ɲɛna i kɔ i ye fɛɛn min kɛ anw ɲɛ fɔɔ ka jiɲa dugukolo melekɛ a tɛ bɔ an kɔnɔ asimi an be ɲɔgɔnbol

musa danbele k'i fo dante foli min na zeska mete an ka foli b' ye dante foli min na adulaisamakɛ k' bɛɛlajɛrɛlen fo isa kante na sira sakɔ ka bɛlajɛlen fo mɔgɔ fɛnfɛn be kɛnɛ kɔnɔ sise si diri sa an ka foli bɔ bɛɛlajɛlen yɛ ne min tɔgɔ fɔ ani ma min tɔɔfɔ antka on ansanbl an b'a ɲini aw fɛ aw munnu bena don an ka video dirɛti kɔnɔ aw b'a partage ka ta wasapgrpuw kɔnɔ

ka ɲini aw fɛ n'aw be fɛ an ka baara ka ɲa an bolo an ka kurazi sɔrɔ sanga ani wagati bɛlajɛlɛn na a ye ta abone an ka siyɛni jubuw la n'o kɛra a be komi aw ye fɔrise don an na n'o kɛra a be komi ni ye gazowɛli kɛ mobili kɔnɔ an b'a ɲini aw fɛ aw kana sɛgɛ aw kana ɲina bɛɛ kati abone an ka siɛni jubuw la fo kɛ an ka abone 1n miliɔn de abone de sɔrɔ

ibsrɔ k'idigiaboneka n'i donyicbu kɔnɔ f kika abalyr de sɛbɛ nimala balyrsɛbɛdɔrɔitɛ yɛka nii balayrasɛbɛ i be sigily kaskɛs bkibsrɔkiabonyyɔye ne balimaw biye mrdi l9 jvir 2023 biye mardi l9 javer 2023 an bena an da do munde la min ye makɔrɔ ale iisi bɛljɛln bka m an anddo k wlwln'an bɔra ye nɔ an ka faama n'o ye an ka sɔrasuw ye a min ye kidali mara ye o ye turosi faga ye a ka bon hakili ma an bena o dalulu fana da aw tɛgɛ kɔnɔ n'an tɛmɛna ka bo yen nɔ burkina faso fana olu ye turosi faga a ka bon hakili ma ne y'a fɔ nko dɔrɔnin be an bolo bi y'a faamiya b'a la a be komi kamera de survellance i kɔni b'a dɔn ni i sigilen b'i ka telew kɔrɔ filimiw fɛn o fɛn bɛ tunu ne i ɲɛ b'a bɛɛ la. mali fana ani burukina o ɲɛ bɛ burukina fantan ani naani mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na foyi foyi tɛ dogo an na hali mɛnɛmɛnɛ don tɔ la wo kɔnɔ a ɲɛ bɛ a la. iya faamuya b'a la dugukolo duguma kɔlɔnji min bɛye iya faamuya b'a la a ɲɛ b'a la foyi tɛ se ka dogo an na bi.

a tunyɛ ŋaniya jugudenya min ta y'fmiybl kɛlɛkɛ mina jugubaw kolu farɲɔgɔna koa be ta di palasi ni ma, ni ma. Ah, ka be ta di ikɛrɛni ma o mina jugu nunu maralen tun beyɔrɔminna ly sumwli aɛɛ l ɛɛjfɛn be yɛlɛni kfir niɛ fɛ ɔɔfnn nan bɔra ye nɔ min ye zeneral gamu ah, asmiye

Ne refa imam diko. Ak kanoumba ou ka wole lou chara. Bale ya ye maraka de ye. Chogoro bayin toyi. Slamet do. Abe malife. Masima foko slamete. Ate malife de. Ate malife. Ate asmife. Ibe nanou kourane mentega daka. Chogoro bayin tounde grembe mina. Ya fome bala. Ni prezan fen fen nanan. Prezan ka to chogoro bayin tala. Ika ka mwouta. Kou bla plasou la. Kalo kalo uluka wari de ama. Depi asmi nou nan an, ou te gara minkè, ou ma ben chokolo ba iman. Ne asmi soukodi ama abadoun. Chokolo ban miye anga misil kono nan ou ken politi, politi ki kaya roye, imam di kodo. Ka waha biya demisen nou ka, beken politi sa ou nye misil kono, a folo la imam di kode la. Ewa, beya ye imam di kode la. Chokolo ba ambe koda e ka, geran ke maminda bagolo ka. Iko ka di neye de, sunon ti kele de. ne y'a fuye de pu yɛrɛ bɔra ka fokiye mugutariwanta nk kulun sira cɛcɛma i sigika misiiɔsɛɛigɛrila i be faransi bɛɛ do ɲɔgɔnna mɔgɔ tɛ min be imamkfɛɛtiɛrla ka da kunjuma ka abe janfa k d kujum ppa k da kujumɛ ka hɔrɔntɛ

an be don an sigikunba kɔnɔ bi ye mardi le 9 zanvier 2024 bi ye mardi le 9 zanvier 2024 an be baculi fo musobaw ka musoba muso min nana ka fantanw jigi tugu muso min nana ka jamana jɔ baculi an ka foli bi ye aw an b' kɔfɔ saya ne bɛ lɔw an tun y'a fɔ aw ye ko an be fɛ ka filiyatɔw dɛmɛ sorasi musow sorasiw minnw fatura kɛlɛkɛrɔ la k'lu musoni deenw dɛmɛ

o halaki n'o tatiɛn ani o jolimangoya o de b'a nɔfɛ sa a mana sɛ don kokola a tɛ ɲa n'a yɛlɛli fɛ bilayi bɛ dimi a kɔrɔ a bisakɛ telimani ka jolima ka go go a yàri wulumusoni bo bi minisiri i n'a fɔ mɛpala minisiri saba ni ko a nalen ni bi cɛ o de dimi sɔnna la min ye minisiri misɛnniw ye nka cɛ o min dɛmɛ sɔrɔ a bɛ taa fɔ kɛmɛ saba la makara yɛrɛ laban de bɛ taa ko wa. Ministri ou teke a dimisonen, ar laban e re debe ta A re debe dimisonen, paske a ti seke a matse ou Ni nyan mouro mayi dron, kon mouro teke pa paray Ni nyan mouro mayi kon mouro teke pa paray Ministri dimisonen, dimisonen kon mi bo atle Ibeka fana atle ti men yon chogo de la Ministri fen fen man an ta oube boy An nyan fwen kon ministri kote, nyan mouro de mayi Ama laban ka bo agen, an nyan bo agen bel laferan

au sud-ouest de Tessit. Tes Elle a permis de détruire un véhicule transportant du matériel de guerre et un important stock logistique et de munitions camouflées sous un arbre. Le récit de cette frappe avec Abdoulaye Sako. Dimanche 7 janvier 2024, 18h à Tessit. À 22 km au sud-ouest, avec un véhicule, des terroristes transportent du matériel de guerre et un important stock logistique d'armes et de munitions. Le véhicule se croit en terrain conquis, car il n'aperçoit et n'entend aucun militaire. Ce qu'il ignore, c'est qu'au-dessus de lui, un vecteur aérien le suit de manière discrète. Un moment, les terroristes décident de se garer sous un arbre pour prendre certainement de l'air et se reposer. C'est en ce moment précis que le drone envoie la foudre sur l'ennemi. Enfin, ils ont eu le repos souhaité, mais cette fois-ci de manière éternelle. Le pick-up, le matériel de guerre et des munitions sont aussi détruits. La situation est sous contrôle et les FAMA poursuivent leur opération de ratissage pour débusquer les terroristes dans leur cache. alaka barka do asimi kouyitela, alaka barka do sajo kamarala, nou toumana atejo, bi akira touro sou volontasyi donye. Bi la har nou kera metro de Kaboulidou kolo dougouma, anyabou natolala. Har nou kera fien fie langolonde, ou natolala anyabou la. Nou kera dumorode ou natolala ambou koumbe, donye ro teyi kele chogote malila bi.

Aller. Toujours à Barani, ce week-end, les observateurs de nos forces combattantes ont surpris des criminels venus sous un grand arbre à une dizaine de kilomètres de leur base. Ils alertent immédiatement les combattants du ciel qui vont vite se déporter sur les lieux et récupérer l'observation. Les criminels, ils sont effectivement. Immédiatement, ils préparent l'attaque et frappent violemment la position.

Gwa Allahi nende kabouni fenbeye. Ni lakana be jamana kono, mwok wakili besigi, devlopima be na. Ni lakana sabatira, fenpe la jelen besi wak jamana kono. Mwok mounon bala, soukoro daka gelen, jabat daka gelen, komi turosu mawushi kene dentige, wol maka ou nintige, ode la bya wala kofeni. Menan bete ambesi, ambe ni nyan mwok nou an tou lab la mwok shiyo, obesra minka, ambe katade ambesi. Obesra minka, an bɛ kata de ewa an bɛ se fana de o bɛ k'a bɛɛ ɲɛɲini lafiya bɛ sɔrɔ sira o sira fɛ o bɛ k'a bɛɛ baara kɛ a' ye kɔntine bufarala ye an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa an miriki kɔnɔ ni ko dɔw ka su tɛ ko ala t'i ka dugu jɛ an miriki kɛlɛkɛminɛn ala y'a bɛ jeni ne m'a fɔ aw ye ko se bɛ ala de se tɛ maa se diina kɔnɔ ewa ala tɛ nkalon de fa ala tɛ baraka don nkalon na

amena o da ludi o mo nambe ta mbese afle amena ke kele kemna kala ya pe hala kele kemna kele ati amena ke kɛ mɛlen a taara berekɛnɛ de ɲini ameriki kɛra nambara ye ka tagama ka segin ka wuno ma ala y'o da amerikɛw kan kɛlɛkɛminɛn fɛn o fɛn tun b'u bolo u tun b'u disi gosi ni minɛn fɛn o fɛn ye ala y'a bɛɛ jeni parce que o tun bɛ ka taa minɛnw di ukraine ma k'o ka irisi kɛlɛ ala bɛ ji to nɔnɔ la o tun bɛ ka taa minɛn di israel kɔmasapeli israeli ma k'o ka palasiɲɛ faga hɔn ala y'a to a ka masaya la ameriki jigi dalen tun bɛ minɛnjuguba fɛn o fɛn kan ala ye tasuma wuli a bɛɛ la k'a bɛɛ jeni k'a bɛɛ jeni o yɛrɛ like, kasa bɛ ɛni ka mɔgɔ fɔ a ye a sariya a bɛ ka kɔlɔlɔ min lase amerikaw ma bi a ka bon hakilima mɔgɔw bɛ ameriki o tulo bɛ nɔ wo wa n'an bɛ taa an bɛ se, se dɛ ala tɛ ju to nɔnɔ na ala tɛ barika don nkalon na ala bɛ nkalontigɛla kan firi sabu a bɛ nagasi de a b'a yir'ila fana ko se bɛ

o bɛ taa torɔzu dɛmɛ ji dugu ma minɛn jugubaw bɛ fara ɲɔgɔn kan o bɛ taa mɔgɔ ka dugu ci su fɛ ala bɛ ji tɔ nɔnɔ la fo ka ala kanu ni ala k'i di e wa nin y'a dɔgɔmanin de ye dɛ don dɔ bɛ se dugukolo de bɛ dayɛlɛ anbiriki n'a y'a sɔrɔ ɔ seyidu n'a y'a sɔrɔ aw bɛ yen nɔn ala k'an kisi han a ma ɲi dɛ don dɔ bɛ na dugukolo bɛ dayɛlɛ parce que o ye mɔgɔw t�

L'actualité c'est aussi ce élan de solidarité du président de la transition à l'endroit des populations de la 8e région. Plusieurs camions contenant des vivres viennent d'être réceptionnés par le gouverneur El Hajj Gamou. Une manière de réaffirmer qu'aucun malien ne sera abandonné. Sidi El Mehdi Ag Albaka. Au nom du président de la transition, Colonel Assimi Goïta, le chef de l'exécutif régional général de division al Gamou, a réceptionné une importante quantité de vivres mis à disposition par le commissariat à la sécurité alimentaire destinés aux populations vulnérables, aux veuves, aux orphelins des militaires et paramilitaires tombés pour la patrie et aux déplacés internes de la région de Kidal. Je viens de réceptionner les camions

haban be duwaw kɛ ni presan ye ala ka miankɔrɔ ala ka sini kɛna dama ala kana jugu ntajamɛ ala kana juguse a la kidalikaw be lafiya kɔnɔ beaka bo hakili ma depi ala ka mali ta kidali madeli ka ɲina lafiya ɲɔgɔn sɔrɔ jontile la asimi goyita asimi jugulamɔgɔ bɛɛ be malo ne bɛla an be tɛme ka boye nɔ C'est un quartier qui a poussé de façon un peu anarchique pendant des années, près du quatrième pont d'Abidjan, à proximité de la zone qui doit accueillir bientôt les compétitions de la Coupe d'Afrique des Nations. Le quartier de Boribana doit être détruit dans les prochains jours, au grand désespoir de ses habitants. On regarde le reportage de Cléophas Moussala avec Christina Moleova. C'est peut-être la dernière prière de 13h organisée à la mosquée de Boribana à Abidjan. Ce samedi, les autorités ont annoncé la démolition dans les 72 heures de ce quartier précaire situé aux abords du quatrième pont d'Abidjan, non loin de là où doit se tenir la canne. Une nouvelle qui sonne mal aux oreilles des habitants. Certains ont passé toute leur vie à Boribana. Nous sommes pratiquement tous enfants de ce quartier, enfants de ce village. Nous sommes nés ici, on avait, nous avons fait le primaire ici jusqu'à l'université aujourd'hui. Bon, hier, il faut est de constater qu'on vient d'apprendre que le quartier sera démoli le lundi. Franchement, nous les étudiants, nous sommes vraiment députés par cela. Pourquoi Parce que nous sommes à quelques pas de l'université, des grandes écoles. Ce quartier, est constitué majoritairement de constructions improvisées et dont les premiers occupants sont arrivés dans les années 1940, compte près de 28 000 habitants. La majorité d'entre eux ne savent pas où aller. Depuis que j'ai eu cette nouvelle, je ne suis pas tranquille. Je suis sous le choc. Je ne sais pas où j'ai la tête. Je ne sais pas où partir car je n'ai pas d'endroit où aller. Et je me soucie de l'avenir de mes enfants qui sont encore à l'école. Où vais-je dormir Personne ne va nous accepter. Un premier déguerpissement avait déjà eu lieu en 2019 et les autorités avaient promis des indemnités aux expulsés. Mais quatre ans plus tard, de nombreuses personnes affirment ne les avoir jamais reçues. Cette fois-ci, les collectifs des habitants refusent de reculer. Le développement d'accord, mais indemnisation d'abord. C'est ce que nous disons. Nous ne sommes pas contre le projet de développement de la Côte d'Ivoire. La Côte d'Ivoire nous appartient à tous. Nous sommes des Ivoiriens et nous, nous rêvons grand. Quand on rêve grand, on accepte certaines choses. Et, mais en acceptant les choses, c'est oui, de oui, la dignité humaine oui, a fait qui...

Ah, min ye mariko ka pariti ye y'a faamiya b'a ah, la a tun kaan ka ci kunu ka filekolon ci ka dagakolon ci mɛn kiri bɔra a dɔgɔ kɔrɔ an ka jɛ an ko imazi lajɛ an be sɔrɔ k'an da do o la Pour la démocratie et l'indépendance, Sadi Doumar Mariko est menacé de dissolution suite à une assignation en justice. L'audience prévue ce lundi au tribunal de la commune 1 est renvoyée au lundi 12 février prochain. On en sait un peu plus avec Soumaïla Fane. Ce lundi 8 janvier, devant le tribunal de grande instance de la commune 1 du district de Bamako, plusieurs membres du parti Sadi Doumar Mariko étaient présents. le gouvernement de transition a intenté une action en justice afin de dissudre ce parti de solidarité africaine pour la démocratie et l'indépendacenétat prévu pour se manr umar marko ka parti a tun kan ka ci kunu mai kiri bɔra a dɔgɔkɔrɔ y bl cm spele le 2 février y'a bla le 12 février toute fson a mana kɛ cogo cogo a be ci a ka mɔgɔ jɔlen tun b'a kɛnɛ kan ko olu ta do olu ka parti be ci kuo min na

Ni slame ou toun do toun mwese gwe ramon. Ni maliko de ne flene, warte di ne mayande. Men me ka asimi deme mounan, baradebe kake. Men ka asimi deme mounan la fya de peyi. Men pou ka nou te asimi deme? Maliko de te, ou degela wardebonde la. Ou degela djamana chide la. Ou degela prezan barabara de la. Ate marso yan. Nin chou wote men yon kou an mayan. Kou wati dosera fransi ka gen. Anye fransi gen fokou bon miseli wofen.

Pa pa ra, e wakise ka pa pa, e wak malem, ka fuyon kon mali bete gen lem bi la de. Bi la hibe fransiya la yan, a konfo kon moten minbe chokotoba yon fe bi. Ka da moun ka ele kak ye wale. Ka misi wu dambe bula, nin chokotoba yon de, misi lukonon la, ka dambe bwa ka da la, kak wabi ademse ni kouke potese wanyen, kouke dabara bwa yon misi lukonon, kou ya fami ya bala, kou bo ala kasi la kan, a beyra nin chokotoba yon de la.

misiri kɔnɔ aflɛ kumasaran jamanaden bɛlajɛlen yi takiyanga mun te kan ka kɛ ninyɔrɔna flɛ misiride kɔn munte kan ka kɛya ka alawele ka kurane yira mɔgɔw la ka dine yira mɔgɔw la mi yentara kɛ politiki pol kɛnɛ de misirimisiriba ofulɛ ne juma misiriba de kɔnɔ fo ala tun ka o laban ni cogo la bi layi fo ala tun ka o kɛ ɛ ko filaye na fɔra mɔgɔ-fiɛn ma ko sabali ni ma sabali i ba ye asimi kɛlɛ cogo ta la dɛ na ye ni sira bila a bi kɛlɛ na ye ni sira bila a bi malo mais ba bi sira min kan cɛ wo cɛ ma to ye bi la i bi kɛ jugu sago ye cɛkɔrɔba filɛ misiri de kɔnɔ tan ka kɛ i bɛ ka jali ka jaliba ye ka politiki kɛnɛ k'o sigi misiri kɔnɔ.

tima dosu bilahi i ɲugu bɛ bɛɛ la bi an bɛ kɛlɛ de i b'a bila ni y'a bila mɔgɔ tɛ s'imɔ ni tura i ka misiri kɔnɔ mɔgɔ tɛ s'ima a ye bɛɛ janfa yan ka taa mukutari wanta dɔnkɔ dɔn buyi tɔgɔ tun b'a da kɔnɔ sarrafu sarrafu bi hali buyi tɛ wele ka fɔ fisiru nwale fisiri fasara. la décivant. bɛɛ y'e sugu dɔn ya. mali ko tɛ ala ko tɛ foyi foyi piya piya.

imali dɛsɛra ka taa mali la lahuruti i ye anw bɛɛ kunba sulukabila la i ye anw bɛɛ kunba sulukabila la anw ye an kɛlɛ kɛ k'a ma mukutari wanta di yan ye mukutari wanta. kalo o kalo bɛ dí miliyɔn d'a ma a tun ye bubu fana ta nin cogo kelen de la kalo o kalo wuli miliyɔn bɛ d'a ma fantanw ka wari nka cɛ te tila bi dɛ. ɛ wa simi bɛ bonya ni ma bonya n b'i cɛ ta. Bonya te sije, bonya ike wale de. Ka out leke, ka out de unt leke, ka oum ou de unt leke, kwa ben a ou fufola kou out leke a te parche, a te marche an. Souwe be tay re tre tre la wol ma ti fem ta gel. Ewa, ne be kani be fwa ma, fwe teni kanoute, mbe fe akase mwa bede la kanado woyan. Kanou dwenande be kambla kani kouma soukou fwa ma. Nin ton ta fwente kouma ka. Men be fe akab ma kondi. walasa a fana bakanatnɛni mgɔ langolow fɛ ijokaa lacɛ ni ye dinɛ bla l bbl ne rb lb bl nie kurane kɛ jagoku ye fen beyɛlila yitɛ fɛ mi da knɔ lasva nbe aw blaya ala ka bijia asimi ala ka baraka du ila l ani juguyɛ

komi minisiri fourad, prezan fourad. Ninbe mwende fe. Nin ka swa ere mwende e djina konon. Nan tunye asmi fwana tabou san bas a yo lou fwana fwana kou fwele. Nan betan besi, haketo be kouman konon. Non, merd.